بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم آياته كل نفس ذائقة الموت والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه إنك ميت وإنهم ميتون. أما المشرف لا تي لجب وموبيل جنفوني إسلامك فولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على رسول الله عليه وآله وسلم أبافني كحديثا كنما دولا كافوكو حدا مدين فاتولين كوفي akabara bela jilen bela jo fo fen saba doy ni ay denyuma to ako denyuma munu hakli be ji ako katoka srakati bokaye ka duwa donke aye anga choroba el hajj ali tunkara alaye o denyuma din noya aye aka fatuli sankele hukmu konnala adew ni abalmaw ulu jara ka dun nyenema aye ye Qur'an kalam bake ka dalailu khairati ukala ka sarakati boke ka sinjitugu barawke wala sa ka ahinasi chakrobaina anga musoroba haja jara tungara ani albalnaw sufe uye wajudu kene basigi tungara la dala bagadaji kene konnala anga maba chama tumi anga karamo wajudu kelaw dine nyemo fokata si sigida maba bela jelema ankaramo asiyid asherif Usman Madan Haidara alere tumi kena konnala ani akadima ya bela jeli ankaramo salif suba ali kumata ka hakli jiginge ko tigi folen ko ka barkada amani ni afe kishi ani nema ani bunya ani karama ako jidi aka jombaka ana sogono mogo bela jeli anaka jonyuma bela jeli alaka nini au bela jeli nyo ola amen o ko fe amani ni ala bainfe aka do ani shitane che anan chenfen bela jeli o ko fe mbadun ama bela jeli fu ni islamiya ka fuli no de alaka kishibe nini au bela jeli kan ni ala sona ami bagadaji shuna inshallah ama dugutigi fu ka almamun fu ka dine nyema bela jelen fu ka nyini ala fe ya rabbi kunanja nyuma ala ka di anu bela jelema amen ami kene baka shuna wala ami yorobala kadaka na fura ko bani no fura kaba ko be fura ni ala sona kabe le 24 11e mois 2016 ami anfa ana amoke ana nga chogoroba nyuma no ali tungara ami ale ka keneka sigatala amba nyuma no tanti jara tungara ana badin ana sinju ni kenen ka mu foku barkada Allahu akbar ubeke kuni dugadinya kuni bunya kadaka beti ni soro sigatola ma joli masabi ban wallahi abandon ubeke aleka hakli ko dronyala Allahu akbar do taya kle wolon vlay do taya kalo kelen me fosa ka jama wele kanu sigi kanga hakli jigi chogoroba la bi aka kuma tan soro ati se ka fanga ninge ati se ka fanga nindabla me amina sigi ka ira babala ka e den soro ne ku bayde Allahu akbar sigatola me o mabalana Allahu akbar kadaka on yere lamona tanti jara tungara bulu Allahu akbar sigatola banyuma miye ashimbo adunda ka du wali dunda ka dumuni takabo adunkoro ka di wali duma ka dun to kashila ka wali dun nani Allahu akbar sigatola ama fay ka tungara Allahu akbar ana badina sinjibe kay min kanye kati bwangono Allahu akbar sigatola nyuma saray nyumandi sigatala ankara mo kilinga kenesoro asiyid asherif Usman Madan Haidara hakli jigi mimbe abulu ani Syria mimbe abulu angani chagorba inka aye ulasi ka kuma tin apalmakela noye
Alhaji Mustafa Haidara ye. Ayiwa alhamdulillah an bɛ Ala de fo Haidara ka Ala barika da tiɲɛ ka Ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dingo sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan tiɲɛ n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma siga t'o la ka wale ɲuman dɔn ɲɛsin balimaw ma bɛ kɛ minnu y'u ka baara bila nin su in na ka na sigi nin kɛnɛ in kan u sara bɛ Ala de bolo siga t'o la ba tigi bolo an karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan yan tiɲɛ bi yan an karamɔgɔ minnu u ni maa ti nin kɛnɛ in bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ Allahu Akbar o kɔfɛ an ka mɔgɔba caman bɛ yan bi yan minnu bɛɛ nana fara mɔgɔw kan nin dugawu don in na u yɛrɛ ye Allahu Akbar siga t'o la ni nana ban ni kɛnɛ kan k'a fɔ a bɛna saraka sama su ma an hakili la u ye kuranɛ kalan bi kɛra ka dalayilu kalan Allahu Akbar ka sarakaw bɔ ka sinjiw ni balimaw wele bɛɛ nana bi kɛnɛ in ka Alu Tunkara sababu la ko ka hidiya sama ma tiɲɛ don ni mɔgɔ fatura mago tɛ foyi la bilen a yɛrɛ ye min kɛ ani min bɛ k'a ye su mago b'o dɔrɔn de la a ti dɔwɛrɛ sɔrɔ fana o kɔ a ye min kɛ ani min bɛ k'a ye mais tiɲɛ yɛrɛ la yala min bɛ kɛ su ye a b'a sɔrɔ wa fo ɲɛ de ka ɲini an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ an yɛrɛ de ka kɛnɛ kan mɔgɔw bolo sisan kɔni an bɛ Alu Tunkara de ka kɛnɛ kan Alu Tunkara fatura ale ta banna o anw minnu bɛna sa dɛ an b'anw de ka kɛnɛ kan anw sabaga kuraw saya bɛ anw de nɔfɛ sisan sinon Alu kɔni taara anw minnu bɛ yan fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye parce que lahara jahanɛmɛ fila de bɛ yen jahanɛmɛ min ka jugu jahanɛmɛ bɛɛ ye Alakira ka kuma na sallallahu alaihi wa sallam a bɛ fɔ o de ma ko azabul ghayri azabul ghayri ne ma min kɛ k'o da ne kun o de ka jugu ɲaŋata bɛɛ ye Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko lahara i bɛ karamɔgɔw ye jahanɛmɛ kɔnɔ jahanɛmɛ karafe de donnen d'u da jahanɛmɛ mɛlɛkɛw b'u girin comme a bɛ faliw girin yan cogo min na o de bɛ kɛ karamɔgɔw la sini jahanɛmɛ kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ anw ka kiiri tigɛ ka di kojugu ne nana aw fɛ yan sisan ne ko natɔ n ko mɛlɛkɛw kunbɛn ne ni mɛlɛkɛw ye surafana dun ka na ni mɔgɔ min ko a bɛ ne sɔsɔ o ye kɛlɛtigɛla de ye ne ko n ka so de alors nka ni ne ko Ala ko tan kira ko tan o tɛ n ka so ko ye bilen dɛ n'i ko Ala ko tan dɔrɔn o t'i ta ye n'i ye nkalon tigɛ a bɛ korondo ka d'i ma sabu n'i ko Ala ko tan o ye bɛɛ jɛ de an ka kiiri tigɛ ka di sabu a bɛ fɔ min ye o yɛrɛ de y'a seere ye n bɛ fɛ ka mun fɔ ne ka kumaw karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan olu de y'a seere ye Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam
janɛmɛ karafe de bɛ don karamɔgɔw da sini lahara don karamɔgɔ juguw ko don k'u giri janɛmɛ kɔnɔ komi a bɛ faliw giri yan cogo min na o ye kira ɲininka ko mun na a ko minnu ɲɛ ala ka jiginnen cɛnw dogo ala ye min jigin maa minnu y'o cɛnw dogo ko o karamɔgɔw bɛ minɛ ten janɛmɛ kɔnɔ o tuma na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sadakatu jariya bɛ yen nka an kana ɲɔgɔn nɛgɛ saraka 100,000 bɛ bɔ a kelen tɛ se su ma o la yanni k'i ka wari tiɲɛ i ka ko ɲɛɲini k'a dɔn ka taa hakika fɛ o ka kusa ka taa i ɲɛ tugulen ka taama ye saraka bɛ se su jumɛn ma a su fɔlɔ ye yanni min ka sa a yɛrɛ tun bɛ ala fɛ a sɔnna a na a ye ala ta kɛ a jɛnna n'a ye a tilala ka denw labɛn ka bila ala ta kan naktubu ma qaddamu wa asarahum ala ko ten a ɲɛnama bɛ ka min kɛ ne ala b'a bɛɛ sɛbɛn o dama tɛ dɛ hali a salen kɔ a ye nɔ minnu to yan n b'a bɛɛ sɛbɛn a ka papiye la i ye nɔ minnu to yan i y'i den minnu labɛn ka bila walicɛw ɲɛ motow bi jɔ e ka da la k'i denmusow ta ka taa i denkɛw ni walimusow bɛ n'i ka so e sara k'i denw bilalen to ten de o tuma na mototigi na o na i denmuso ta o jɛnɛya jurumu i denmuso ta dafalen bi d'a ma i yɛrɛ su ta dafalen bi d'i ma ala kira ma nin fɔ dɛ nin ye ala ka kumakan ye kuranɛ kɔnɔ an karamɔgɔw bi yan o tuma na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kuranɛ bɛ kalan yɔrɔ caman na kalan yɔrɔ tɛ ni kuranɛ ma kalan kalanyɔrɔ la a bɛ kɛ danga de ye an b'an ka kuranɛw kalan k'an ka wariw kɔni minɛ ka bila an kun k'an ka konuw ɲɛnabɔ n'a ye o tɛ baasi ye nka n'an tilala an datɔ ka tiɲɛ fɔ sutigiw fana ye o b'an gɛrɛ ala la wulibali don dɛ o tuma na ala kira ko cogo di sallallahu alaihi wasallam i salen kɔ saraka min b'i sɔrɔ n ye kuma fɔlɔ fɔ a ka sɔrɔ e yɛrɛ min saraka bi ci ma a ka sɔrɔ e ye saraka dun ye exemple la e nan'i ka wari di mɔgɔ dɔ taatɔ ma kidali ko n denkɛ tɔgɔ ye Saka sɔrɔ dasi don i ka 5000 in d'a ma mais n'a ye Saka wɛrɛ sɔrɔ ye min tɛ sɔrɔ a si a b'a d'o ma wa e y'a défini o ko sɔrɔ dasi don o tuma na saraka bɔtɔ ko a ye nin saraka in minɛ n fa silamɛ bɛ yen n ba silamɛ bɛ yen n den silamɛ bɛ yen a k'a d'a ma mais n'o y'a sɔrɔ silamɛ tɛ a bɛ d'a ma wa n'i m'a faamu dɔwɛrɛ la bamanankan jɛlen dɔ ye nin ye a silamɛw ni mɔgɔ sara dɔrɔn a mago bɛ ɲɛnɛmaw de la a b'i n'a fɔ i somɔgɔ minɛna faamaw fɛ a bɛ gendarmerie la ale b'i bolola ka ban o tuma na sisan aw de bɛ labɛn kɛ sa an b'a tila cogo di a sigilen bɛ k'aw de kɔnɔ sa a bɛ min miiri n bɛnkɛ bɛ boli la sisan n denmuso karisa kɔni o ni minisiri ka di o yɛrɛ wulilen bɛ ka jɔ a ka mɔgɔ minɛnen bɛ nin de fɔ gendarmerie la a b'o de miiri quoi k'a b'a kɔnɔ wa a somɔgɔ minnu bɛ kaburu kɔnɔ minnu ka kan ni saraka ye o b'aw kɔnɔ mais minnu ka kan n'a ye kana ɲinɛ o kɔ dɛ a fɔlɔ min siranna ala ɲɛ ka ala ta kɛ diɲɛ na yan o su o ye kelen ye jɔnni bɛna saraka d'a ma
min bɛna saraka bɔ a ye a ka sɔrɔ o yɛrɛ bɛ ala fɛ o bɛ ala dɔn o ye 2 ye sabanan a bɛna mun kɛ saraka ye kɔra halala don a y'a sɔrɔ cogo di nɔgɔ tɛ se yen dɛ namarafɛn tɛ se yen dɛ jɛlen ni jɛlen mɔgɔ tɛgɛ ni ala tɛgɛ ani ka su tɛgɛ nɔgɔlen tɛ bila ala tɛgɛ wulibali do dɛ Bamakɔ ni ce saraka bɔ b'u la kojugu nka karamɔgɔw a y'a f'u ye saraka min bɛ minɛ ani min t'i minɛ e ma ala ta kɛ o mini-jupe mɛsini lɛni bɛ kunkolo la janaba ti ko e fɛ e bɛ se ka saraka jumɛn zama i fa silamɛ ma ni janaba nɔgɔ ye wa o tɛ kɛ e ma ala ta kɛ o saraka min bɛ su sɔrɔ su yɛrɛ ye ɲuman min kɛ k'o labɛn ka bila n'a ye yiri turu mɔgɔw sigi o sigi o suma na ni saraka dunke don o baraji bɛ se b'a ye n'a ye kɔlɔnze mɔgɔw min o min o ji la ni saraka dunke don o baraji b'a sɔrɔ a ye den ɲuman minnu labɛn ka bila a ye den minnu éduquer silamɛya sira kan jogo sira kan ni olu tɛ sɔn ka ɲagaminen minɛ n'olu tɛ sɔn ka walimusow tigɛ n'olu tɛ sɔn k'u di walicɛw ma olu mana dɔrɔmɛ 5 min sɔrɔ k'a fɔ fanda dɔ ma nin minɛ k'a ŋaniya dɔrɔn ko ala k'a hinɛ se n fa ma n ba ma n den ma direct i b'a bila a tɛgɛ yɔrɔ min na ala b'a bila i ta tɛgɛ ten nka tiɲɛ yɛrɛ la fɔ ko ko ni silamɛ b'a kɛ a ɲɛ kan ka fɔ a ye kuranɛ kalanni su ye a bi bɛn haramu tɛ dɛ nka a t'i n'a fɔ kuranɛ kalan in yɛrɛ min bɛ kɛ ko su b'o nafa sɔrɔ la e minnu wele k'u kana kuranɛ kalan i ka su ye olu mago t'i ka su la o ayi u mago si t'a la i y'anw wele ko a ye na kuranɛ kalan fa ye ne t'i fa dɔn an kɔni bɛ kuranɛ dɔn kalan sira kan k'a filɛ k'a kalan n'an nana an b'a da an b'a kalan an bɛ min dɔn n'an tilala i b'o de d'an ma sa wari karamɔgɔw nin y'aw niyɔrɔ ye i b'o min di anw ma n'i fa ye saraka dunke ye anw kɔni ye kuranɛ kalan anw tɛ kuranɛ kalan dunke ye i bɛ min di anw ma kuranɛ barika ɲinini ye ala bɛ se k'o hinɛ se i ka su ma mɛ n bɛ fɛ k'a fɔ karamɔgɔw ye u yɛrɛ b'a dɔn ni ala cɛ ni mɔgɔ min y'a wele a ye na kuranɛ kalan ka su ye a tɛ sin ka tiɲɛ kelen fɔ a ye a ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ wele ka na a balima bɛɛ ka na a teri bɛɛ ka na saraka bɔla bɛɛ ka na u jɛ yɛrɛ a kana kuranɛ kalan dɛ aya kelen dama ta kuranɛ kɔnɔ i k'o walawala u ye ko ala ko ten n'a sɔrɔla o ni kuranɛ siɲɛ 1,000,000 min baraji ka bon a ye karamɔgɔw ɲininka ka kuranɛ kalan tɛ i bɛ kuranɛ 1,000,000 kɛ sisan su ye anw bɛna an ti kuranɛ yɛrɛ kalan mɛ an bɛ kuranɛ aya kelen ta k'a fɔ mɔgɔw ye ala ko tan k'o walanwala su bɛ hinɛ min sɔrɔ o la kuranɛ siɲɛ 1,000,000 a t'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ kuranɛ tɛ récitation ye ko a bɛ réciter o kuranɛ ye cikande ye ka bɔ ala yɔrɔ k'a d'an ma ko an k'a fɔ mɔgɔw ye anw minnu wa an y'a dɔn a sɛbɛnnen bɛ jɛnɛya ye haramu ye aw y'o kalan dennin sigilen don ale ma fɛn mɛn na o a ko sinji tigɛ ye haramu ye cɛ ka sinji tigɛlen don o ma fɛn mɛn na o a ko faamaw ka hinɛ fantanw na faamaw sigilen don u ma foyi mɛn na kuranɛ nafa ye mun ye a nana min kama mɔgɔw k'o faamu a fɔ man di dɛ anw b'a fɔ k'a sɛmɛ ala la sini i b'an fa neni k'a mɛn sini i b'a mɛn dɔ b'an ba neni mɛ ni ala ka tiɲɛ dɔnna o b'a bɔ
a bɛ faamu kuranɛ kalanna min ye an karamɔgɔw fɛ bi wa ma shahidna ila bima alimna an tɛ kɛ foyi seere ala ɲɛkɔrɔ an bɔra min kalama kɔ alu nin waati laban ninnu na a cɛsirila ala ka diinɛ nɔfɛ ne b'o seereya a cɛsirila éducation ko la ne b'o seereya saraka min n ka ɲi su ma saraka bɛɛ ye n dɔgɔ i b'i tulo ci musafa kɔni saraka min ka ɲi saraka bɛɛ ye e k'a ka quartier lajɛ tan e k'i sigi ɲɔgɔn lajɛ tan i bɛ taa sɔrɔ dekun dɔ bɛ dɔ kan o ka gɛlɛn kosɛbɛ ni kɔngɔ don e ka kilo 50 ɲini n'i bɛ se kilo 100 yɛrɛ la o ɲini i den k'o dɔn a kan kana fɛn fɔ a ye dɛ a fɔ nin minɛ i kɔ don n'i yɛrɛ ye i taatɔ a fɔ ala n ye nin di nin ma n bangebaa karisa kama walima n den karisa kama walima n muso kama walima n cɛ kama kana fɛn fɔ dɛ taa n'i yɛrɛ ye mali karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka san 100 kɛ ka kuranɛ kalan o su in ye i ka malo bɔrɛ kelen bɛ min ye kuranɛ miliyari tan ye a bɛ faamu de wa toujours n'i ye dɛsɛbaatɔ jigi tugu ala somɔgɔw de ye dɛsɛbaatɔw ye ala ka mɔgɔw de ye dekun bɛ mɔgɔ min kan walima i ka juru bɛ dɔ la a sarali se t'a ye walima a kɛn bɛ k'a kamana gan a wele telefɔni na karisa ne ka joli b'e la dɛ nin hakɛ don a jatigɛlen don a ɲɛna i bɛna a kani i b'a fɔ o to yen n y'a fara o kɔ n'i ye telefɔni bila a fɔ ala a hinɛ se n ka karisa ma direct bilahi kira taara ka nin de to an bolo dalu ye mun ye muso setigi dɔ bɛ yen a nana alakira ɲininka a ko ne bangebaa sara nka saya cunna a kan nka n b'a dɔn a bɛ ala fɛ cogo min na ni saya kun ma cun a kan n'a kun sɔmina n b'a dɔn a kun bɛ wasiya kɛ a bɛ wasiya wele tubabukan na cogo di testament a kun bɛ testament dɔ kɛ nka saya cunna a kan ko o tumana n ka mun k'a ye n ka mun kɛ u bɛ ka alakira de ɲininka nka kuranɛ jiginna min kan o de bɛ ka ɲininka sisan n bangebaa saya cunna a kan mɛ n'a kun sara ko a bɔra a kalama c'est à dire n'a kun sɔmina a kun bɛ sɔn ka fɛn dɔ sɛbɛn ko an ka nin kɛ mɔgɔw ye nka saya cunna a kan a ma kuma muhamad el amin n ka mun kɛ n bangebaa su ye o tumana ni kira ye min fɔ ne hakili la o ni karamɔgɔ ta n'o ma kɛ kelen ye n'i ye kira ta bila fu b'i bolo dɛ kira ko cogo di a ko nin waati in na jiko gɛlɛya bɛ mɔgɔw la kɔlɔn dɔ se adamadenw ye u k'o ji sɔrɔ i k'o hinɛ s'a ma el mustafa mɛ a ma fɔ ko sa a b'o wele u ka kuranɛ kalan la ko taa fantanw ɲɛ suma cogo ɲini n'olu ɲɛ sumana dɔrɔn ala bɛ nisɔndiya tumana ala nisɔndiyara e ka nin baara in na i bangebaa min kama i teri min kama i den min kama i muso min kama i cɛ min kama yɔrɔnin kelen ala b'a ta k'a da tigɛ tumana an tɛna kuma janya su in na o la an jigi b'a kan cɛkɔrɔba in an jigi b'a kan siga t'a la ala bɛ hinɛ na insha Allah a ka ŋaniyaw la an bɛ min kalama wa ma shahidna illa bima alimna an bɛ kuma ni fɛn de ye an ye min dɔn a na bi dugawu kan ka kɛ alu ye saraka kan ka sama ma
a b'a sɔrɔ siga t'a la a b'a sɔrɔ Allahu akbar Aidara kumana an bɛ ka min fɔ nin ye anw bɛɛ de ko ye parce que n'an yɛrɛw sara yan'u ka taa u sigi kuranɛ ka wuruwuruburu la u ka kuma mɔgɔw fɛ kuranɛ ko di u k'o fɔ mɔgɔw ye tiɲɛ siga t'o la ni se bɛ an den n'an somɔgɔ min ye u ka hinɛ fandanw na an zu ye bani Allahu akbar ye wulibali amin amin n'a sɔrɔla kuma ninnu parce que mɔgɔw ma kuranɛ ko in mɔgɔw m'a faamu ma kosɛbɛ famu wala bala an ka mɔgɔw bɛ waso ɲɔgɔn na ko n ye kuranɛ durusi tiɲɛ siga t'o la an bɛ waso ɲɔgɔn na ko karisa kalanga ka di kuranɛ na a bɛ harifu dɔn kojugu tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar b'o fɔ koyi a bɛ se kuranɛ fɔko la mɛ kuranɛ de kun tɛ nin ye kuranɛ b'i ko lɛtiri de ye i y'a di mɔgɔ ma ko a fɔ n somɔgɔw ye 8 heures u kan ka da sɔgɔ u kana dayɛlɛ fo dugu ka jɛ n'o papiye yera min b'o la papiye in tɛ fɛn ɲɛ bilen o mago bɛ min na sa da sɔgɔ ɛri o ye wulibali Aidara Allahu akbar o tumana foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ a ye sinji tugu a ye jɛnɛya dabila a kana hasidiya kɛ a kana ɲɔgɔn juguya a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye bɛn an bɛ jamana min kɔnɔ ala ka jamana lafiya amin maa maa bɔra i ka yɔrɔ la ka se hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'i ɲuman se hɛrɛ la amin amin kɛnɛ ka yan ne n'alu ye hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ a filɛ ka min fɔ nin ye u y'a kuma fɔ yan nisɔngɔ bɛ sara tamani de ye a bɛ sara buwajɛ de u y'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ a kɛra ne ɲɛna yan Allahu akbar o don y'a sɔrɔ fa bɛ yen tiɲɛ siga t'o la n'o y'an denkɛ ye Allahu akbar ko kɛ kun mɔgɔ ɲɛna n'a fɔ den sera i k'a fɔ tiɲɛ siga t'o la Aidara n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'anw nana bɔ ko n faw bɛ yan ko n tɛ wajulu kɛ Allahu akbar a bɛ tiɲɛ so Allahu akbar ni y'a da la n bɛ taa sɔrɔ yen siga t'o la walahi ala kulo bɛ mankan na foyi tɛ anw ye influence bilen Allahu akbar siga t'o la foyi hali n'i ma kɛ silamɛ ye n'i ma kɛ hasidi i lafiyara Allahu akbar siga t'o la Aidara o tuma an kɔrɔw bɛ yan bien surakalakaw bɛ yan ɲarilakaw bɛ yan awusababa bɛ yan o de y'an ka cɛkɔrɔba ye Allahu akbar ko ka bani fo a bɛ fo u sigilen bɛ yan Allahu akbar akbar an denkɛ nana k'i sigi a y'a dɔn anw bɛ yan a wulila ka taa an fo tiɲɛ kɛra nka an kɔrɔkɛ nana anw fana wulila ni ne tɔgɔ bonya Allahu akbar ni ne tɔgɔ ko ladabu tiɲɛ siga t'o la ni ne bɛ fɛ ka ba jamana kɔnɔ siga Allahu akbar ni ne bɛ fɛ ka ba jamana kɔnɔ o de kɛlen bɛ ka bɛɛ bila kamana gan na bɛɛ bɛ ka kule Allahu akbar o ye wulibali yɛrɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o bɛ kɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ye min mana min di min ma dɔn min jɛ n'a ye tiɲɛ siga a ko nabila solomani ma ko hada ata una fa aminin aw amsik bi ghairi hisabin solomani ne de y'a di ma n'a y'i ja dugu jɛ o dugu jɛ a bɔn a tɛ ban Allahu akbar siga t'o la o tuma bagadaji bɛɛ ko tunkarala bɛɛ ko manbɛdenw sinɛdenw olu y'an ka cɛkɔrɔbaw ye tiɲɛ siga t'a la olu fana kɔrɔkɛ tun bɛ yen a dara ko k'i fo Allahu akbar a n'a ka kan ansaru mɔgɔw k'u k'aw fo tiɲɛ ko ala k'an n'aw sara ala sɔn an kɔrɔw ka ci don k'a las'a ma Allahu akbar ala k'an n'aw sara amin amin maa o maa bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na se yan nin kɛnɛ kan ka kamana gan to i kɔnɔ e de b'o dɔn ka jɔrɔ to i la e de b'o dɔn ka hami to i la e de b'o dɔn an y'a ɲini ala fɛ kalo min bɛna jɔ o kalo tigi kosɔn o bɛnni ma o n'a fɔ alakira ko kɔni i ka hɛrɛ bɛɛ ka tɛmɛ alakira kɛrɛfɛ alakira ko bɛ kɛ o bɛ kɛ nin ye wulibali Aidara o tuma nin de don an kɔrɔw tɔgɔ la a cɛman fara musoman kan kɔrɔ ko k'i fo i yɛrɛ ka ci la Allahu akbar a n'a ka kan walayi kunun kɛra anw ɲɛna wallahi ala ye si d'an ma anw ye bi ye an kan ka ala tanu siga t'o la k'i ni ce i ni baraji Allahu akbar ansaru k'a ni ce ani baraji Allahu akbar ala k'an to ɲɔgɔn ye amin amin ala ka n'aw dɛmɛ amin ala ka wasa di Amin. ala ka kunnaja di amin amin ni ne don an tɛ ba kɔrɔ ka kuma ma a kana kɛ minnu y'an bonya sani ale kana k'an y'u dɔgɔya dɛ siga t'o la u y'a fɔ k'an ka na n ko ɲafara Allahu akbar an bɛna u lamɛn o ka d'anw ye kojugu siga t'o la wa n'ale nana ko na ɔ i bana anw bolo i dun sɔnna nin bolo a na nana o tɛ o tɛ a bɛɛ ye kelen de ye Allahu akbar tiɲɛ don ne kan ka baw bolo siga t'o la e fa ye ne ni ne ba de e bolo
ne kɔrɔ nana n'o ye ne bila ne y'a ko ye o man k'e fɛnɛ tɔɔrɔ n'i ye den ɲuman ye ni ne don k'i fo k'i barikada a diyara n ye a bɛnn'a ma u ye kuma min fɔ a kuma ka bon ka tɛmɛ u sigilen filɛ ɲɛfɛ ko k'i fo k'i barikada banni don yan an y'a fɔ kɛnɛ kan yan wajuli o wajuli bɛ kɛ Bagadaji kɔnɔ yan n'ale ka wajuli don a bɛ nin bila k'a fɔ n ye Alikari n ka se ka taa o n kana se ka taa o a b'a fɔ ye n bɛ na o tuma nin ye an yɛrɛ ka du ta ye o tuma k'i fo k'i barikada o tuma an b'a ɲini aw fɛ a ka dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma Ala kɛra bonya kosɔn Kurani ladi barika sala ala Muhammadin. An ka musokɔrɔba fana Maimuna Tunkara ale fana ye dakuruɲa 2 folikan lase. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Silamaw assalamu alaikum. Bajai kuma do anda dakuruɲa 2 kan ka fɔ Haidara ye ko jɛgɛ kɔni barika wɛrɛ si t'o la ji kɔ. Haidara anw kuma t'anw da koyi Ala de b'a sara Ala k'a sara ka wale la a n'a nɔfɛ maa bɛɛ a cɛ n'a muso an b'a la deli hali bi Ala ka barika don a la barika min tɛ ban k'a tɔ d'a denw na Ala ni Alakira bonya n'a so barika kosɔn Ala k'a sara ni hɛrɛ ye dugawu min kɛra tilegan in na ka fara su nata kan Ala ka hinɛ sara suba in n'a ka sahibaw n'a faso n'a baso didenw ma ka hinɛ se Bagadaji filew bɛɛ ma a cɛ n'a muso ka hinɛ se Tunkarala bɛɛ ma a cɛ n'a muso Ala ka barika don Haidara ka ko la diɲɛ don o don Ala ka fɛn bɔ a la min ka sa ye Alakira bonya n'a so barika kosɔn. Muhammad Abu Cham ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ni misiriba Cham ye ale fana tun bɛ a ye dakuruɲa 2 folikan kɛ ka duwawu don kɛ k'a ka kanu kurakuraya an ka nin shirifkɛ ye n'o ye Ashirif Usman Madan Haidara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أنتلنا هرلا الله كان شيء هرلا الله كان فرجون كان جون منونيا الله ولا يمندون كبركدا نينك سيرف كبيرمي نهاكلا كما كوفي كما تنبلو نكا جاغوياته نتيبان سيرفو كا ماما نكو نينكي sirifu ka jɔn ye sirifu min kɛra sirifu ye Ala bɛ min dɔn ne n'a cɛ o wasara ne ma seere ka tɛmɛ maaw ta kan u ye kuma min fɔ walaqad faddalna ba'dakum ala ba'd ni maa min ko k'an bɛɛ ye kelen ye kuma caman b'o kɔ dɛ mais an bɛɛ dacogo ye kelen ye mais an bɛɛ sɔn cogo tɛ kelen ye Ala fɛ ye dɛ a ko n'a bi sɔn ko ni diɲɛ maaw a jiriw a jinɛw a mɛlɛkɛw ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ don ne ni ka sɔnni ni ka jɔn ka sɔnni ni ɲɔgɔn cɛ ni ma paw kunna n b'a b'u senkɔrɔ k'a d'i ma dɔw minnu fɔra tile mana bɔ n'i t'a fɛ ka tile ye i b'i bolo de bila i ɲɛna n'o tɛ o tɛ tile bali bɔli la o t'a bali bɔli la an bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ o bɛ dugawu min k'i ye Ala ye bonya min d'i ma ka karama min d'i ma Ala k'i ci caya ka tɛmɛ bonya in kan a bɛ bonya dɔ d'i ma n'o bonya ka kɔrɔ n'i ye i bɛ taa k'a to n b'a ɲini Ala fɛ a ka jagoyali kosɔn sirifu bonya kosɔn a nana a ye wale ɲuman dɔn min kɛ bi an bɛ cogo min na
ka maa waleɲuman dɔn a ka waleɲuman kɛli la a ka dɔgɔ dɛ sun sera cogo min na ni baranya hadamadenya sigiɲɔgɔnya sabuɲumanya hakili la n'o tun tɛ a tɛ ye nin kɛnɛ kan nin waati in na ko a ni ce ani baara anw y'a ye o anw ma ye o anw dusukun b'an bɔ muhamadu ko ma kanu sini i t'a dɔn fɛn min b'o tigilamɔgɔ ni ala cɛ i k'a ɲini o fɛ o k'i kanu ko ni ala ye jɔyɔrɔ ɲuman di o ma ko a ka ca ala fɛ o fana teriw bɛ dɔ sɔrɔ a la k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a fɔra n ye sisan n degunnen don mɛ n ko an bɛɛ de jɛlen don tunkara ko min bɛ fɔ o fana bɛ ne n'ale cɛ an ka kɛnɛbani yɔrɔ man jan yan na o bɛɛ b'a fɔ bi ko hayidara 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 maaw dɔw tun bɛ u tun t'a dɔn ko nin tile bɛ bɔ nin su in bɛ ko hayidara bɛ tila ka nin sigi nin kɛ dɔrɔn cɛmancɛ la k'a tigɛ k'i sigi ka da sago fɔ ni kɛra maa fɛ i bɛ k'a fɛ a ni la n kɛra fɛ o de la o de ye n lawuli sisan n dalen don a fɔra n ye k'a fɔ ko bɔn i ka cɛ ka san yɛlɛma bɛ yen wa i ka sirifikɛ fana bɛ yen n ko hali ni n bɛ fofo n bɛ na sirifu e tɛ o i bɔra min na ne mago b'o de la ansaridini aw ko tɛ o ne mago bɛ ala ta de la kɔrɔ bɛ nin na dɛ ni ala kɛra i dɛmɛba ye t'i da ni dara i kanuba dusukun kɔnɔ hali n'u ye bɔnbu jigin a tɛ s'i ma ni maɲuman kanu ni n'o sira ni diɲɛ bɛ wuli e ta tɛ wuli mɛ an ka sɔn ala ka latigɛ ma n'a ye min sɔn don min na a ye na an ka barika da ye sa ala k'an mɛn kɔrɔ hali n'o k'a sɔrɔ n'i t'a fɛ mɛ i b'a sɔrɔ maa dɔ b'a fɛ kini a ka hɛrɛ dɔ b'o bolo o ka hɛrɛ bɛ se e ma a ko n'i nana kungo kɔnɔ i y'a sɔrɔ tasuma bɛ ka mɛnɛ a bɛ sarada la a ko k'i kana tasuma in faga i fana ka taa dɔgɔ bere dɔ ɲini ka n'a bila o tuma sherif i ni ce i ni baraji ne t'a fɔ maaw k'i sara n t'a fɔ maaw k'i wale ɲuman dɔn n t'a fɔ maaw ka k'i fɛ ne b'a fɔ ala n'a kɛra ka k'i fɛ nin bɛɛ don dɔ la o bɛɛ bɛ se ka ban i la o ala ka ni i ɲɛ fila yɛlɛlen to k'i malo ala kana fana mɛn si la hali na ma tɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ a ka fɔ ko karisa ni karisa tun delila ka jɛ sini ma sini ayidara i cɛsiri dɛ ne ka duniya ka giri dɛ sini n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara sini doni b'i bolo dɛ ko almaru ma aman ahabba ne fana bɛ n bari la i bɛ n lase mɔkɛ ma o bɛ n lase ala ma n b'o dɔrɔn de ɲini fɛ ma sanu ɲini fɛ ma wari ɲini fɛ i kan kanu in don i dusukun kɔnɔ i ye ɲɛ o i ma ɲɛ o n bɛ ten n b'i fɛ wa n ye kalanden bɛɛ kalifi la min kɛr'i fɛ o n y'a kalifi la min ma k'i fɛ o n y'a kalifi la parce que fɛn dɔ de bɛ yen f'i ko fɔ maaw ye o de ka kɛ ko faliyatanafasil mutanafisun
a ye ɲɔgɔn dan kɛ ala ko la so kurusi kɛnɛ bɛ yen fɛn caman bɛ yen a bɛɛ ye tamaseere de ye o ni ala y'o ɲɔgɔn dan kɛnɛ d'i ma i tɛ don a kɔnɔ k'a hakɛto ɲini bɛɛ fɛ k'a hakɛto ɲini ka sherifu fɛ ala ka sijan di an bɛɛ ma k'an bɛɛ laban ɲa ala kana moriden si malo ala kana moriden si malo ni kelen malo la bɛɛ de bɛ malo nka n'i kan ka tɛmɛ sira min fana fɛ n'i ma tɛmɛ o sira fɛ ala ko i bɛ taa min sɔrɔ i ɲɛ i b'o sɔrɔ ye i ka dugawu kɛ kalandenw ye i ka dugawu k'i kanubaw ye n ye n yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. kuma kuncɛw dira an ka shirifkɛ ma n'o ye a sherif usman madan haidara ma ko bɛɛ la sɔkayirama ka dan hakɛ la o de cɛ ka ɲi an bɛ an karamɔgɔ bɛɛ fo mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye turew ni ɲarew an ka foli bɛ a bɛɛ ye an karamɔgɔ n'o ye camu ye dakurunya fila a ye kuma minnu fɔ n b'i fɛ o ye dɔrɔn aw k'a mɛn a tulo la dama de ye n'o tɛ a bɛ kuma min fɛ o b'a faamu o tɛ bi kuma ye depuis 84 mɔgɔ caman bɛ nin kɛnɛ in kan o y'a sɔrɔ o tɛ ko kalama kosɛbɛ ne sispana y'a kan ka wajuli interdit ale fa de ko faamaw ta ye kɛnɛmana ye nka ne ta ye n ka so ye na wajuli kɛ n ka so an tun bɛ wajuli kɛ camu fa de ka so ko nin kuma in ye tiɲɛ ye n'a fɔ n ka so maa caman t'o kalama dɛ o tuma na camu ne ye nin fɔ bi i b'a fɔ mɔgɔw de ye i t'a fɔ Hayidara ye sabu tasuma bɛ yen tuma min na minnu ko an bɛ don i fɛ a la o ye nin fa de ye layidu i ma bɔrɔtɔ dɛ fɔ bi a ma yɛlɛma i sara bɛ ala de bolo n bɛ dan ye o la an bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ ye an ka da la foyi t'an ɲɛ bilen ni saya tɛ ala y'o de fɔ kullu nafsin za'iqatul maut ni wo ni ne ala y'a da bi sa kullu man alayha fan fɛn o fɛn bɛ nin dugukolo sanfɛ a bɛ ban mana n'an sigira n y'o fɔ n ka kuma daminɛ na ko an bɛ dugawu kɛ su ye an kan ka jɔrɔ an yɛrɛ de la bi sabu a da bɛ anw de la a da b'anw de la kumana min bɛ an bolo o ye cɛsiri de ye cɛsiri in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka si ka seli tɛ o ka sun dongo do tɛ la cɛsiri ɲɛ min ye ka s'i dusukun na ala ye bange min nɔgɔ ye n'o y'i denw ye k'i cɛsiri u lamɔli la éducation an bɛɛ bi sa mais n'i sara ka denjuguw to i kɔ i tɛ kisi dɛ i se bɛ min na de ko don kira ka kuma don la yadkhulul jannata sayyi'u milka marajugutigi si tɛ don ne ala ka alijinɛ na ala kira ko ten maa o maa ye marajugu kɛ ka sa i bɛ janɛmɛ kɔnɔ mais mɔgɔ bi dɛsɛ mɔgɔ bi dɛsɛ i den dɔw la i bɛ dɛsɛ i ka mara dɔw la lahara i t'i minɛ o na parce que i dɛsɛra mais ka denw bila u sago la min ka d'u ye fo alimamiw bɛɛ kamana gana kunu an fa nin n'an ba nin na nin jogo ko in na n'an ko a ye jogo ɲɛ a ye dara yɛrɛ dun mais o tɛ o min don i ka hɛrɛ de an labanna cogo di sisan Bamakɔ alimami bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o don juma misiriba la ka bɛn mun kan ko maa o maa ni balaniso fɔra i ka da la u t'i ka su seli kun k'a fɔ ko balanisotigiw sara tɛ dɛ hali ni alimami b'a ka so ye n'o sara maa tɛ seli a ka bilen filanan a ka denkundi tɛ tigɛ balaniso mana fɔ bulonda o bulonda la o du kɔnɔ maa si u ka denkundi tɛ kɛ selitigiw su kan alimami t'u ka furu siri bɛn kɛra nin de ka juma misiriba la o don
sigatala mais mun de don wallahi anw man ka se fɔ yan sigatala Allahu akbar mais an sera fɔ yan ka karamɔgɔw to min siga anyefo karamɔgɔ yɛrɛ bɛna caya mɔgɔ ye wallahi Aïdara bon mais n'i y'a ye hali bi jogo kɛra tan min bɛ fɔ mɔgɔw ye de don sigatala o de la kuma caman ne n'u tɛ taa fankelen waati dɔ la u wulila ko fo ka taa dulɔsow ci ko dulɔ carinna Mali kɔnɔ tel que Bamako dɔw nana ne fɛ ko tiɲɛ don Aïdara ko dulɔ kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ ne ko problème t'a la dulɔso tɛ ci ni jele ye o u taara min ka dulɔso ci bi zil arshil majid ni kuranɛ bonya cɛ a nana ne kaso a ko n k'a cibagaw wele ka na a ko misiri min jɔlen do ye n'u ko ale ka dulɔso bɛ misiri kɔrɔ ale ka dulɔso kɛnɛ de don u nana ɲini k'u b'a kɛ misiri ye u nana fɔ ale yɛrɛ ye o yɔrɔ la ale de fɔlɔ kɛra maa ye min sekura la nafolo la k'a ta ka d'u ma a y'aw yɛrɛ dɛmɛ ni nin billahi al-aliyyil azim bon misiri jɔlen bannen ko ko dulɔso ma ɲi misiri kɔnɔ k'a ka dulɔso cɛ mais jɔnni bina jɔnni kan bon mais pour moi ne y'a fɔ cogo min na ala ye min fɔ a ma fɔ an ka jele ta ka dulɔso ci o Mali c'est laïque mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ Mali ye laïque de ye Mali tɛ silamɛ jamana ye Mali ye bɛɛjɛ jamana de ye damɔzɔnw kun bɛ yan Bitɔn Kulubaliw kun bɛ yan mɔgɔ minnu b'olu ka sira kan olu bɛ yen kerecɛnw bɛ yan protestants bɛ yan témoins de Jéhovah bɛ yan nin bɛɛ b'u ka sira kan anw de ko an ye silamɛ ye an fana ye maliyɛn ye mais kerecɛnw ye guinéens ye wa alors bon minnu ko anw bɛ dulɔ min olu ye ganayɛnw ye o tuma na mun bɛ wajibiya sisan anw minnu ko an ye silamɛw ye anw b'an ka silamɛya de jira tɔw la ne b'i n jija ne den tɛna min ne yɛrɛ tɛna min e y'an ka misiri welela ye e yɛrɛ bɛ ten ninnu bɛ seli an kɔfɛ misiri kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ ten o tuma na dulɔ bɛna feere jeli ma ni karamɔgɔw ye wajuli kɛ misiri kɔnɔ hali sini dulɔ kasara k'a fɔ alakira ye min fɔ dulɔ la k'a fɔ ala ye min fɔ dulɔ la k'a fɔ dulɔmina maa min sɔnna i den ka kɛ dulɔmina ye ka setu ye k'o jɔyɔrɔ fɔ bilahi dulɔso bɛ datugu a yɛrɛ ma jele tɛ taa u nana bi ko ka siniwaw gɛn ko siniwaw nana Mali tiɲɛ ko dulɔso cayara ko chambre de passage wa a bɛ fɔ cogo di chambre de passe wa ko o cayara fa bɛɛ fɛ ko tuma na ko n'an tora ta san damadɔ ko jamana in bɛ ci ko siniwaw nɔ don ko non u ma min faamu siniwaw nana anw fɛ yan u bɛ nin de kɛ yan mais u k'a lajɛ u bɛ min kɛ Côte d'Ivoire u k'a lajɛ siniwaw bɛ min kɛ Sénégal a baaraw tɛ kelen ye siniwaw bɛ wari de ɲini n'u nana dugu min sɔrɔ k'a wari sɔrɔ sira ye min ye u b'u yɛrɛ di o baara de ma u tɛna fɛn dɔ kiri ye o u b'a lajɛ dɔrɔn mun ka d'u ye o tuma na u b'u ka wari ɲini o sira kan n bɛ fɛ ka min fɔ karamɔgɔ min bɛ don alijinɛ na bi o ka dɔgɔ dɛ jalamugu ko tɛ o kɔlɔsi ko tɛ bosi ko tɛ dulɔkiba tɛ n'o a kun kɛra ten o koma tɛkisi bagidilayɔrɔ mɔgɔw kun tɛna kɛ kiraw ye ni fini ko don jogo de don a bɛ hakɛ to jogo de don quoi ni jogo tiɲɛna dɔrɔn maaya banna kumana dekun min bɛ jamana in kan bi mara de don mara de don n bɛ n da se yɔrɔ dɔ ma hali ni n kun tɛ fɛ k'a fɔ an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yan Awusa Baba depuis kunu nin quartier in kɔnɔ yan cɛkɔrɔba min ka juguya fɔra ko a denw tɛ bɔ ko maa tɛ se ka gɛrɛ a ka du la maa n'a denmuso tɛ se ka jɔ o y'ale ye wulibali la ale mankutu tora n'o ye yan kabini kunu bon n'a sɔrɔla dutigi bɛɛ y'a ka du kɛ ten an bɛ se nin niveau ma mais jɛni jalakilen don karamɔgɔw
bilahi ni karamɔgɔw jɔr'u jɔyɔrɔ la bi mali kɔnɔ u bɛ fɛ fɛn o fɛn ka kɛ ala ta ye a bɛɛ bɛ k'a ye a fɔlɔ ye mun ye mugu ni kisɛ ko tɛ o politiki mɔgɔw mago bɛ mun na jama aw m'a fɔ k'aw ye 95% ye wa ni min ko a ye n dɛmɛ n ka kɛ président ye n ka kɛ nin ye a ye wulibali fɔ a ye kɛ an b'i dɛmɛ mɛ fo i k'i janto jamana éducation na ka fara an kan n'a banna a ti passé o o tumana aw ka silamɛya ye mun ye n'a ma se ka jogo yɛlɛmɛ a ma se ka foyi jira diɲɛ kɔnɔ ko nin ye silamɛya ye fo a ye seli dɔrɔn sami'allahu liman hamida Allahu akibaru maa o maa mankutulen don yan k'a ti misiri bila taa sudon yɔrɔ la i ka u lamɛn ni mikoro dira a terikɛ ma Daramani kabini an y'a ye a ye don o don a bɛ misiri la ayi a ka bana in yɛrɛ hali fajirida dɔ fɛ ne nana se a dɛsɛlen ma ne ko n ko taa so sa a ko n k'a sɛnsɛn ka taa misiri la nin ye dutigiw mankutu ye dɛ nka Daramani min filɛ kabini an y'a ye don min na denmuso kelen tɛ yen min bɛ bulonda sago ni fitiri selila wa sinji tugula don a balima fɛn o fɛn bɛ yan se o se b'a ye a y'a bɛɛ k'u ye i t'o mɛn anw ka janaja kɛyɔrɔ a bɛ seli kɔ a y'a lajɛ a ye misiri dɔ jɔ ale de tun b'an ka misiri wari sara kuransɔngɔ kuransɔngɔ e tun b'o sara e denmuso bɛ tigɛ ka jan na ni min nana o bɛ taa n'a ye ni min nana o b'a bila e bɛ ka misiri kuran sara o bɛ mun ye kuma ka gɛlɛn n bɛ n jɔ yan an b'a ɲini an karamɔgɔ fɛ hali bi o ye Seydi Camu ye a ka fatiya ta cɛkɔrɔba in ala k'a dayɔrɔ nɛɛma alu ala ka yafa ma a balimaw a n'a denw u ye baara min kɛ ala k'a sara u ye yarabi ala k'a kɛbaga d'u yɛrɛ ma ala k'a kɛbaga d'u yɛrɛ ma min ye min kɛ ala bɛ bɛɛ ta dɔn bɛɛ sara bɛ ala de bolo ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul a bɛ sabali an karamɔgɔ bɛna fatiya ta
an bɛ Alahu taala deli nin kɛnɛ ninnu Ala ka ni ɲɔgɔn caya. An bɛ Alahu taala deli duwawu min kɛra cɛkɔrɔba ye Ala ka hinɛ se an ni a ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.